ta yɔrɔ min bɛ kɛmɛ sira la ni mugan bɛ tɛmɛ Detroit d'Ormuz fɛ o bilama min ye Irankaw ye u ye fiɲɛ tigɛ bɛɛ la ye maa ma wuli ni y'i kunna yen nka u bɛ gosili ta ka ɲɛsin ma wa min ye Irankaw ye Golfu yɛrɛ kɔnɔna na Doha tɛ Doha ye Dubai tɛ Dubai ye min ye Émirats Arabes tɛ Émirats Arabes ye lamɛrikɛnw ka sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen da kolonci k'a caman filenkolon ci n'u ka minɛnw ye a banna ta degun bɛ u yɛrɛ ka kɔnɔna na sabula zanni kelen kelen binnenw bɛ taga u sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ Israɛlikaw fɛ yen kunungo k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 na ka na se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma n'o tun ye mars kalo tile 2 ye a yera k'a fɔ Irankaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye drone fili kosɛbɛ drone min n'o taara se Amɛrikɛnkaw ka sigiyɔrɔw ma ani Amɛrika jabala minnu bɛ Katarikaw fɛ yen u y'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen sen fɛ kamanagan bɛ maa caman na Israɛl yɛrɛ dugu kɔnɔ sabula maaw tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen tuguni waati ni waati kibaruya de bɛ ci i ma e filɛ yɔrɔ min na nin ye karisa yen ti yɔrɔ ye wuli ka bɔ yen o waati kelen fana na min ye Israɛl ye ale fana bɛ ka mugujugu kerun ka taa min ye Iran ale worodugu yanfanw fɛ fala ye ko kɛlɛ in a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye fɔlɔ o ye taji sɔngɔ yɛlɛli ye taji talaba minnu bɛ yen olu kɔni y'u yɛrɛ ka jamana taw ta ka t'u yɛrɛ ka stock minɛnw fa la tewu mun b'u bolo bateau kan sa u bɛ k'olu dɔw de kɔnɔ n'olu sera ka tɛmɛ anw minnu b'a san fala ye min ni min filɛ nin an fana bolo nin ye an k'an jija o la sabula n'a gɛlɛyara tajibɔ jamanaw de bɛ sɔn ka fisaya ko la nka ni taji t'i bolo i ka kɔlɔlɔ bɛna kɛ i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ o ka tɛmɛ ka bɔ yen min ye gaziko gɛlɛya ye o fana bɛna ye a la musakaw yɛlɛmali bɛna ye a la pankurun tali ka taa arabu jamanaw la olu bɛna ye a ko la kosɛbɛ o la sa min ye Irisiw ka jamana ɲɛmaa ye Vladimir Putin ale y'a ka telefɔni ta fala ye kunungo n'a ye weleli kɛ ka taa Washington a bɛ bɔ yen arabu jamanaw a b'olu wele k'a f'u ɲɛna a banna ta an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigi ka fɔ kɛ nin ko in na koyi aw ni Amɛrikɛnw ka surun aw bɛɛ kana don kɛlɛ la kunungo Putin ale y'o baara belebelebaw kɛ o waati kelen na Amɛrikɛnw olu ka sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ baara kɛ u ka sɔrɔdasiw ka pankurukɛyɔrɔ la a ko sen kɛlɛ ko Iran y'a labɛn koyi ko sabula ko ni ye Iran jate minɛ k'a ye lamɛrikɛnw ka fili n'u ka majɛ caman de lajɛ u ka kɛlɛ laban ninnu kɔnɔna na ko k'i sigi n'o ye ko tiɲɛ don ko Amɛrikɛnw ɲɛna ko nin waati laban in na k'u ye kɛlɛ min kɛ salon ko ninnu ɲinɛna o kɔ k'u y'u sigi ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kimɛ u kun sigilen don n'a ye don o don kɛlɛ bɛ se ka kɛ wa don o don bin bɛ se ka k'u kan wa n'a kɛra u kan ka min kɛ min kan ka bila min nɔ na k'u y'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ bi u ka ɲɛmaabaw caman y'u da u y'a yira sa fa ko bi na kɔni u ka jamana yɛrɛ kɔrɔ Iran ye fanga ngwara dali k'o ti bɛn tuguni ko ni cɛ o cɛ ye fanga ngwara da fala ye k'u b'i bila juguw place la u bɛ ka juguw minɛ cogo min k'u b'i minɛ ten kɛlɛ in a bɛ ka juguya fala ye États-Unis ale n'a kɔladen n'o ye yahudiyaw ye Israɛliyɛnw olu kɔni bɛ k'u ka kɛlɛ kɛ nka u yɛrɛ ka kɛlɛkɛlaw ko jɔn la Amɛrikɛnw ka sɔrɔdasi 4 k'o tora ko in senfɛ u ka pankuru dɔ bɛ yen n'o ye F-15A ko ale kɔni binna Kuyati o masuruna na Amɛrikɛnw ka fɔla fala ye k'olu yɛrɛ ɲin dɔ de marifa ci olu ka avion in na dɛ nka Iraniyɛnw olu ko k'olu de y'a gosi pankuru in kɔni bolibaw fala ye olu sera k'u cun ka jigin fɛn ma olu sɔrɔ nka pankuru yɛrɛ kɔni taara bin yɔrɔ la yɔrɔ min na sa n'a ye tiɲɛni don yen jamana kɔnɔ min ye baarakɛlaw fana fɛ yen min ye Amɛrikɛnw ka pankuru jigikɛnɛba min bɛ yen n'o ye u ka yɔrɔ 4nan ye n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛnw di Irankaw ko k'u ye yen fana gosi Teheran yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ale sigilen labɛnnen don kɛlɛ kuntalajan kunna koyi Ali Lajarani ni ale ye u ka jamana minisiri ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Amɛrikɛnw ye k'u kana bila u kunna ko sigikafɔ ko kuma bɛ yen ko sigikafɔ tɛ yen sigikafɔ tɛ yen kun min na sabula olu de balila ka kɛlɛ daminɛ olu ka maabaw caman sara u ka gidi sara u ka ɲɛmaaw caman sara sɔrɔdasi ɲɛmaa caman sara u la u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri fala ye n'o ye Abbas Arachi ye ale yɛrɛ bataki ci diɲɛ seleke 4 ma k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ u ye fɛɛrɛ fɛn sigi sen kan ko o ye kɛlɛban ye kɛlɛkotungɛ ye k'o bɛɛ lajɛlen donna duurunare jukɔrɔju la Amɛrikɛnw fɛ ko yalama ko kumakan t'u bolo wa fɛla t'u fɛ wa ko wa k'u hakili to a la ko yanni kɛlɛ in ka daminɛ février kalo tile 19 olu tun ye bataki ci u ma k'a yirula k'a fɔ ni Amɛriki sera u ma wa u bɛ min kɛ k'u b'o de la han
ni don min na n'u y'a dɔn k'u bɛ se ka kuma olu na kuma u fɛ o laseli kelen fana senfɛ u ka maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Israël premier ministre ye n'o ye Benjamin Netanyahu ye k'o ka bureau k'olu ka mugu sera o ma dɔw yɛrɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ko bureau in karila nka min ye Israël ye kununko ale ka kibaruya m'u da don o kuma in na nka Israël kaw kɔni fɛ yen bi maa maa bɛ munumunu salo kɛ u ka telefɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u bɛ kibaruya d'i ma i ta fa ni nafa ye k'o jateminɛ kɛlɛ in Israël ko sa ko ale kɔni ɲɛsinnen don Liban ma Hezbollah maaw k'ale tɛna olu to yen koyi k'olu ka ɲɛmaw olu bɛ k'olu yɔrɔ ɲini maa min yɛrɛ ye bataki fɔlɔ kɛ Hezbollah tɔgɔla n'o ye Kasem ye k'u kɛlen don ka maa bila k'o suruku bɛlɛn bi k'o nɔbɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Gulfu kɔnɔna na fala ye pankuru fɛn fɛn tun bɛ munumunu salo kɛ ka maaw ta ka taa n'u ye ka maaw ta ka bɔ n'u ye k'a caman jɔra min ye arabu jamanaw bɛ k'u jigi kɛ fɛn minnu ye bi fala ye o maaw fana caman wulilen don ka sigana don ko in na sabula bɛɛ lajɛlen sirannen Iran ka misili a kana taa bi ka gɛrɛgɛrɛ la wa kɔlɔlɔ kana s'i ma Iran yɛrɛ fana u fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaw u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ Israël fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaw olu y'a yira sa k'u fana b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ nka Amerikaw fɛ yen fila b'a la Sandy Benders n'ale ye sénateur ye ale ko Trump taara kɛlɛ min kɛ nin ye ko kalata ma k'a la dɛ k'a ma tɛmɛ u ka wasabulon fɛ bi a ma tɛmɛ u fɛ nin sénateur y'a yira sa k'a fɔ k'u ka weleli kɛ ni kɛlɛ ma ɲɛ k'a bɛ to sen na ko u na wuli ka jɔ kɛ Trump yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ a ko n'u ma farati k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw bila ka taa duguma sira fɛ dɛ ko kɛlɛkɛcɛw k'a b'u labɛn ko k'u bila ka taa duguma sira fɛ ko wa k'a tɛ dan o ma koyi ko ni se kɛra Américain kelen wɛrɛ ma tuguni fala ye k'u hakili tɛ fɛn fɛn la k'u bɛ bɔ kɛlɛ in na k'ale ye kɛlɛ daminɛ a y'a fɛɛrɛw tigɛ wa min y'a ka Pentagon maaw fana ye olu fana ko ko bi na olu ka mɔgɔ kelen sɔrɔdasi kelen tɛ Iran dugukolo sanfɛ bi ni gɛlɛya olu ka sɔrɔdasiw sɔrɔ k'a bɔra Iran de la fala ye k'an bɛ kɛlɛ ɲɛda kura ye min ye Amerikɛnw ka ɲɛmaa ye kununko n'o y'u ka jamanakuntigi a bɔra k'o fɔ o waati la min ye Vladimir Putin ye Bahrain masakɛ ale n'o kumana nɛgɛjuru sira fɛ k'a ɲini u fɛ k'u ka marifa da min ye Israël ni Washington ye a bɛ k'olu jalaki Chine fana o fana ye kangarida kɛ k'a yira ko min ye kɛlɛ in ye k'a bɛna juguya sɔrɔw ma dɛ ko sɔrɔw a bɛna juguya olu ma Detroit d'Ormuz k'u k'a lajɛ u ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ka kɛ yaasa taji bɛ se ka tɛmɛ fɛ cogo min na Trump ko sa ko ale yɛrɛ filɛ nin ye bi a ka d'ale ka ɲangini ta ka wuli ka bɔ Iran ka ko i fala ye k'a b'a ta ka wuli ka b'u ka kun kelen pe min na ko n'u sɔnna ka ɲɛmaaw falen u fɛ yen ko la ko ni ɲɛmaa falen kɛra ko ale bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ jɔ sisan ko ɲɛmaa minnu bɛ Iran ko f'olu de ka falen u kana ni ɲɛmaaw ye olu ni mun bɛ se ka sigi ka kuma o la sa u ka secrétaire min bɛ u ka défense kunna o fana y'a yira sa ko Américains ko halisa k'u ma kɛlɛ kɛ koyi ko kabini fagali fala ye k'olu m'o laɲini olu m'o lawuli min ye fanga yɛlɛma ye u fɛ yen olu m'o laɲini olu m'o lawuli nka olu kɔni sigilen don min kan ni se kɛra Américain kelen ma fala ye Amérique yɛrɛ état bɛ don kɛlɛ kɔnɔna na wa min ye dugumasiraw ye u b'olu fana minɛ Faransi jamanakuntigi ko k'u bɛna jasirannan dɔw dilan n'o ye nucléaire jasirannanw ye ko sabula ko in bɛ cogo min ko maa t'a ko ban yɔrɔ dɔw ka hakili jagabɔ kɛ nansara jamana caman y'a yira k'u bɛna fara Faransi kan o la ko bɛ nin taabolo la bi sɔgɔmada in na fala ye min ye farafin jamanaw ye anw sigilen don k'u filɛ yanni a ko a ka yɛlɛma ka taa sira wɛrɛ fɛ sabula kɔlɔlɔ o kɔni o ye anw ta ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔ Falai n'an bɔra Israel ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan ka jɛ Iran na an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan Falai tile fila in na a bɛ tile 10 bɔ min ye taji ye a kun ye dɛ an ka jamana kɔnɔna na kunungo DGCC ɲɛma n'o ye Gédéon ye a ko ko convoi dɔw olu donna Falai citerne minnu don sa olu kɔni y'u dɛndɛ i n'a fɔ u ni polisiw bɛ baara kɛ n'a ye cogo min na ka taa n'a ye douanelakaw fɛ yen baara in min ye sɔgɔmada in n'a ye a dɔw bilara station dɔw kɔnɔ u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko citerne minnu donnen filɛ nin ye olu donni bɛna fisaya dɔɔni sabula bi bi na n'o y'a sɔrɔ essence kɔni bɛ yen kosɛbɛ min gɛlɛyaba yɛrɛ bɛ u ka vidéo Falai min ye u ka fɛn gɛlɛyaba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ nin waati in kɔni na gasoil o de bɛ ka ɲini sabula n'i ye taxitigiw ɲininka u b'a fɔ ko gasoil tɛ yen n'i ye sotaramatigiw ɲininka u b'a fɔ ko gasoil tɛ yen wa mobili minnu fana bɛ mɔgɔw ta ani an ka pompe kɔlɔn dilanna ninnu mobilibaw n'i y'olu jɔjɔlen ka dada ɲɔgɔn ka station daw la ani station dondaw la dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko min ye gasoil ale de dɛsɛ bɛ yen wa bi min nalen filɛ nin ye u ko k'u bɛna o baara kɛ yanni a kun tɔw ka don tile kɔnɔna na DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ta ye kunbɛli ka hakɛ dɔn ani ka taa n'a ye station olu kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min maintenant min ye a baaramisɛn tɔ ye k'a larawulili kɛ k'a bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ hakɛw kɔnɔna na o ye douanelakaw olu de ka baara ye wolomasiri tabaw de bɛna n'a ye k'a dɛndɛn ka bɔ an ka jamana laminiw la taji bɛna don sira minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sen kan maa saba baara don a kun fɔlɔ kɔni ye nin ye mun sera ka don kunungo n'an bɔra yen an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Falai jamanakuntigi sɔrɔdalidonma minnu tun bɛ yen n'olu ye se sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ye laɲini min kɛ kiiriso min sigilen don UEMOA tɔgɔ la Wagadugukaw fɛ yen n'o o baaraw bɛɛ lajɛlen kun sigira sen kan kunun tun ye maa minnu ta sa yaasa ka se ka taa a ka sɔrɔdalidonni baaraw kɛ UEMOA ale sariya sunba la min ye kiiri jaabi bɔra janvier kalo tile 28 k'a yira sa k'a fɔ ko sariya minnu kun taara ka bɛn Mali ka san 2022 n'o y'a to gɛlɛyaba sera Mali ma musaka ko la n'a ka wariko la k'o bɛɛ lajɛlen tun ye nkalon ye ko bin kɛra jamana in kan sɔrɔdalidonma minnu ye nin baara in kɛ sa maa min bilar'u ɲɛ ka na o ye minisiri min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye min ye avocat ba minnu b'a la Falai olu de tɔgɔ filɛ nin ye maître Ousmane Mama Traoré min ye maître Fatumata Sidibe Jara min ye maître Amadou Cɛwlen Jara maître Cheikh Umar Konare maître Moustapha Cissé maître Abdraman Ben Mamata olu de kɔni tun bɛ na maître Cheikh Umar Konare olu de tun bɛ nin baara in na Mali tɔgɔ la minisiri ka kuma la n'o ye Mamudu Kasoge a y'u fo ka baara kɛcogo ɲuman ani faso ale senkɔrɔma don olu la nin ko in na k'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ tun ye baara min kɛ nin ko in na a baara a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen labɛn an yɛrɛ ka sɔrɔdalidonbala ŋana ninnu fɛ ka sɛbɛnw labɛn ka min ye UEMOA yɛrɛ sariya sɛbɛnw k'olu ta k'u lajɛ jaja ɲangata bɛ ta ka da Mali ka kuma o taara kɛ Ganakaw fɛ yen Gana ale tɛ UEMOA maa ye CEDEAO maa don min ye CEDEAO ye o baara min kɛ ani ka ɲangini min ta fana ka Mali bali a ka se k'a ka wariw sɔrɔ BCEAO banki kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra sariya sɔsɔ hukumu kɔnɔna na avocat ninnu taara ka t'o de larawuli ka Mali senkɔrɔma don k'o baaraw kɛ jamanakuntigi y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye nin baara min kɛ nin ye n'o y'a yira sa k'a fɔ ko bin kɛra Mali jamana kan ni sariya min tigɛra janvier kalo tile 28 n'o jaabi y'o di
ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la wa a bɛna to Mali yɛrɛ bɛ bonya diɲɛ seleke naani bankun kan kuma tɛ nin waati min na min ye diɲɛma ɲɛ jɔlen don an ka jamana na sariyatigiw ni kiiritigiw ni kiiritigilamaw ni soladonbaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛ sariya baara kɛ an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka fo nin waati in na diɲɛ bɛ sira min fɛ ko b'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i ka hakɛ ɲini sariya ni hakɛw olu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ nin ye u bɛ miirina ɲuman don maaw la maaw ka se ka baara kɛ min ye avocat ka kumalasela ye n'o ye maître Usmane Mama Traoré ye ale ko k'a nisɔndiyalenba de don u kɛlen ka se ka nin baara in kɛ wa nisɔndiyalen don fana jamanakuntigi kɛlen ka u bisimila k'u ye baara min kɛ u y'a kɛ cogo min na u y'a ɲɛsin minnu ma u y'olu ɲɛfɔ jamanakuntigi ye sariya ko ta nasira fɛ yaasa a yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sariya minnu kan o sariyaw dɔnnen don wa a baara fanba bɛɛ lajɛlen kɛra anw yɛrɛ ka avocat baw n'an ka magistrat baw fɛ jɛkulu in fo ka taa se a sigili ma min ye UEMOA yɛrɛ barajuru n'a tonso ye ko o kɔni Mali ale de y'o baaraw kɛ ka kɛ ni nin ko in ye sa min ye kiiritigɛla ninnu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲangini kɔni wulilen olu bɛ jamana ka bolo kan kɔmasegi ni hakɛ ko min bɛ na nin y'a ko la u na se ka u da don o la cogo min na sabula fɛn min don ɲangini o taara ka si jamana ma jamana ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ o la u bɛ jamana ɲɛmaaw ka bolo kan n'o y'a sɔrɔ a kɔmasegi kan ka kɛ fɛn minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la avocat u ye jamana ɲɛmaaw fo ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo maître Fatumata Sidibe Jara ale ko nin jɔnjɔn in ko k'a di Mali jamana ma ko jamanadenw de ta ye nin ye olu minnu muɲuna ka sabali min ye waati gɛlɛn in kɔnɔna na fasoden ɲumanya min y'o yira o kelen de fana kɛra olu ka miirina ye ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka taa Wagadugukaw fɛ yen ka taa Mali ale jɔyɔrɔ fani kelen in kan fala n'an bɔra président ka yɔrɔ la an bɛ taa premier ministre ka yɔrɔ la kunungo min ye général de division Ablaye Mayiga ale ye lamɛrikɛnw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan k'o bisimila min ye lasigiden ye sa ale kun nana ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ni jaabi ye k'a bɛna o di jamanakuntigi de ma ka kɛɲɛ ni u ka trésor ye ale ɲangana min ta ka bɔ an ka maa saba kan min ye États-Unis o waleya min kɛ nin ye ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba maa belebeleba ninnu ma ko o diyara an ka jamana ɲɛmaaw ye jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sa ko nin bɛna to sigikafɔw bɛna kɛ hakililaw bɛna jira ka ɲɛfɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nisɔndiya kɔni bɛ u la kosɛbɛ premier ministre yɛrɛ y'a yira sa ko a nisɔndiyara ko nin bɛna to kuntilenna kuraw bɛ minnu bɛ bi u ni Américains na se ka u sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kuma sɔrɔ ko ta nasira fɛ jagoko ta nasira fɛ bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ b'i ta sɔrɔ min kɔnɔna na ko o na ko ta nasira fɛ min ye Américains ka lasigiden kɔni ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana bɛ ka taa sira minnu fɛ bi o olu yɛrɛ ka miirina n'u ka kuntilennaw ye u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yaasa ka sinsin sen kan sen min ni jamanadenw n'o Mali jamanadenw olu kɛlen don k'o ta fala ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale tun bɛ Gawokaw fɛ yen Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ni tubabu kalo salen février kalo tile 27 na 28 ale kun taara Gawokaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa n'o o ye ballontan ye o ye b-boy ye o ye bɔli ye o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye a y'u bɛɛ lajɛlen wele a n'u masalala a y'a yir'u la ka fɔ sa sariya kura min kan ka sigi farikolo ɲɛnajɛ kunna o falenni baaraw olu sigira sen kelen kan min ye sɛbɛnkura ye sa o kɔni baaraw bɛna sigi sen kan fana o sɛbɛn bɛna jamana yamaruya a ka fɛn caman kɛ o bɛna ni yɛlɛmabaw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na ka taama in senfɛ fana a y'a yira sa k'a fɔ ko a nakun ye fana ka yɔrɔw lajɛ sifinw bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na yan'a k'a kɔ don la sa u ye suntigɛ belebeleba kɛ Gawo ale gouverneur fɛ yen sifinw ale ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ani donbolo k'olu kɛ fala o b'a to an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kan n'o ye fédération malienne de football ye kunungo kun ye ngamu gosili ye maa min b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye nka fala ye mun bɛ yen cɛbɔw de bɛ ka ɲinini kɛ sɛbɛn min bɛ da i kan k'i kɛ cɛbɔ ye n y'a f'i ɲɛna cogo min maa minnu bɛ taa kalata la fédération na fala ye min ye voix min b'a la voix 77 de don o 77 bɛ sɔrɔ cogo di tɔn minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali yɛrɛ première division kɔnɔna bi o ye tɔn 14 olu bɛɛ lajɛlen ka voix ye 3 ye fala ye deuxième division fana bɛ yen ligue régionale bɛ yen arbitres ka tɔn bɛ yen dɔgɔtɔrɔw ka tɔn bɛ yen musow ka tɔn bɛ yen min ye ndolantilakɔrɔw ka tɔn bɛ yen fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka voix de don o de bɛ ne fara ɲɔgɔn kan yaasa i ka se ka kɛ cɛbɔ ye fala ye première division na f'i ka 5 sɔrɔ n'a fɔra ko o ɲinini sɛbɛn bɛ sen na ko tɔn dɔ ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ minɛ ka t'i sigi ni 12 ye tɔw bɛ kɛ cɛbɔ ye cogo di fala ye an kɔni ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sira fɛ Kayi ligue régional président o ko ale ye cɛbɔ ye Ahmed Tera n'o ye Sanga ye
o ko k'ale ye cɛbɔ ye sala babi ninnu kun y'u ta fɔ min ye Bukari Sidibe kɔlɔn o kun ta fɔra sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ fana kun ta fɔra Fala ye nka bi ni maa min kelen filɛ nin ka nin bɛɛ minɛ k'i sigi n'a ye tulo min nana kɛ cogo di sisan donc a b'an hakili jigin minisiri tun ye kuma min fɔ ko k'a kɛ lisi kelen ye est-ce que o baara de tɛ ka kɛ ɲininkali bɛ yen de bi sɔgɔmada in na n'an bɔra an bɛ taa Duwansakaw fɛ yen Duwansakaw ka sifinw ka ɲɛmaa CNJ tɔgɔla Fala ye ale tɔgɔ ye Ilyas Aru degun min bɛ Duwansa kɔnɔna na a ma dogo a la fiyewu an ka jɛ an k'a lamɛn. Bon gɛlɛya kɔni an ka gɛlɛya kɔni a ka ca gɛlɛya min bɛ yen vraiment gɛlɛya kelen tɛ sabula an ka jeune baden de bɛ yan nɔ bi bi in na actuellement minnu tɛ diplôme bɛ minnu bolo ka sɔrɔ u tɛ baara la o sababu ye jumɛn de ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi tiɲɛ yɛrɛ la insécurité ko in o de kelen ka an ka baara fanba yɛrɛ o de kelen ka gɛlɛya anw bolo sabula essence ko b'an na n'i y'a ye i bɛ baara kɛ n'a sɔrɔ i bɛ carburant de b'i bolo ka taga baara yɛrɛ ɲɛɲini o yɛrɛ ça c'est un premier souci est-ce que i y'a faamu n'an bɔra o la gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen c'est-à-dire jeunes minnu bɛ yen tuma caman na ONG bɛ na u bɛ taga u ka dossiers ladon ka sɔrɔ dossier denmisɛnnin ninnu fana tɛ ta o fana ko gɛlɛya b'an kan an kɔni bɛ fɛ projet ONG minnu bɛ na u ka an ka jeunes prioriser pour que olu ka se ka baaraw sɔrɔ a faamuyara. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ bi i ye lakanako kuma fɔ mais aw yɛrɛ fɛ baara jumɛnw ka ca ni togodala denmisɛnninw b'o kɛ kosɛbɛ. Bon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n bɛ se k'a fɔ min ka di anw ye anw Duwansa jeunes ye an bɛ fɛ ka baara minnu kɛ n'o ye ka formation ka jeunes bila k'u former ka tila ka u ɲini ka baara ɲini k'a d'u ma o de kɔni ye an ka laɲini ye bagan mara ni sɛnɛ a bɛ ɲɛ u bolo mais actuellement an bɛ yɔrɔ min na sisan bagan mara ka nɔgɔ sabula insécurité ko in kama a fɛn caman bɛ yen an tɛ se ka kɛ sabula mun de b'a to an tɛ se ka kɛ mɔgɔ min bɛ taga bagan mara la bi bi in na insécurité ko in kama bagan bɛ minnu bolo wagati bɛɛ tiɲɛni bɛ don u kun o kama mɔgɔw sirannen don ka bagan mara yɛrɛ kɛ donc o de kɛra o kɔlɔlɔ kama mɔgɔ caman bɛ siran ka bagan mara ko in kɛ kɔnɔna na an kɔni wulilen don ka jɔ an minnu ye jeunesse ye c'est-à-dire gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka dugu in kɔnɔ an kɔni wulilen don jɔ a bɛɛ de la an hakili c'est-à-dire anw yɛrɛ hakili mana fɛn fɛn min ye walima population yɛrɛ bɛna fɛn fɛn min fɔ anw ɲɛna min ye gɛlɛya ye an wulilen don ka jɔ a bɛɛ de kɔnɔ est-ce que y'a faamu. Ayiwa welekan bɛ bolo ka ɲɛsin aw ka denmisɛnninlakaw ma. An ka denmisɛnninlakaw hali sisan ne kɔni bɛ ɲini u fɛ c'est-à-dire hali sisan an k'an cɛsiri an ka faso nin ye pour que an ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na est-ce que y'a faamu pour que an ka dugu in ka se ka yiriwa o de kɔni ye ne ka laɲini ye an ka Duwansa jeunes fɛ pour que vraiment an bɛ se ka fɛn caman kɛ an yɛrɛ bɛ se ka baara créer an yɛrɛ ye ka fɛn caman kɛ ka sɔrɔ hali mɔgɔ caman u bolo don anw ka baaraw la. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Bon n k'o kɛ c'est-à-dire ka nin ɲininkali kɛ vraiment n b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka da anw dɛmɛ fɛn caman na sabula anw yɛrɛ ɲɛ b'a la faso donc faso dun n'i y'a mɛn ko faso o ye denmisɛnninw de ye est-ce que y'a faamu donc ni denmisɛnninw tɛ yɔrɔ o yɔrɔ faso jɔli a ma nɔgɔn donc n bɛ min ɲini bɛɛ fɛ to denmisɛnninw na parce que n'i y'a ye ɲɛtaga to denmisɛnninw na parce que n'i y'a ye ɲɛtaga o ye denmisɛnninw de ye parce que n'a fɔra mɔgɔkɔrɔba kɔnɔ o ye fɛn tɛmɛnenw de ye i y'a faamu donc hali sisan n kɔni bɛ min ɲini jeunes fɛ u k'u cɛsiri an ka se k'an hakiliw di faso in ka se ka yiriwa an ka faso in ka se ka bɔ nɔgɔ la o de kɔni ye ne ka laɲini.